Chiganja fakoli kumba fakoli daba Jamjam ni ebi Bamako ya radio jagafo ibo de lamɛn Chiganja fakoli kumba fakoli daba aussi kelenye maa min bi Mali kɔnɔ min bi Mali kɔ kan ni nin dana in gosira o bɛ radio jagafo de lamɛn i k'a dɔn dalu caman b'a la Francis Seydou e yɛrɛ fɛ o mɔgɔ bi jagafo lamɛn mun kama ni nin dana in gosira dɛ an ka kunnafoni ye lɛgɛsɛ ye kɛnɛ don nisɔndiya b'a la galabu b'a la wa fasoko b'a la ni dama don koyi Francis Seydou ni nin dama don o tuma mɔgɔw k'u labɛn kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ bi min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ ye ko Ahmed Diakité n'ale ye wulikajɔ kɛ ka yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo Tabatungara bɔnɛ laban ye boli ye siga t'o la bala cogo bɛ di dɛ Francis Seydou dusumango ti fa togoni na siga t'a la Francis Seydou yanni to suma cɛ ale bɛ wuli k'a kɔ kɛ bɔ ye n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa Nabila Musa Toama a ko wulikajɔ ani cɛsiri bolo ka politiki ye nin de ye janfa ni kɔnɔnafili ye ani n da sidɔn ye o damanda de bɛ taara fara ɲɔgɔn kan politiki baara kɔnɔ Seydou k'a dɔn a dakulu ti mango a ko an bɛ don min na ko bi jɛrɛjɛkulu min n'a ye cɛsiri kɛ M5 RP Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka fanga dafiri a donnama in kama sanga min bɛ a cɛbalenw na toit duman min b'o la ani fasojɔ kuma min b'o da e ko an ti ne ka ɲinɛden sabula awa M5 RP fankelen dɔ bɛ o ko min ye comité stratégique M5 RP yɛrɛ ni dɛ ani juru ni k'olu mago t'o la bilen k'u t'u dɔn Francis Seydou k'a dɔn nin ye gɛlɛya kura ye sɛbɛnnikɛla ko nka ni maa min bɛ ko ɲɛdɔn cɛ ni muso minnu b'a kɔfɛ i k'a dɔn hakili bɛ sigi a ko min ye M5 RP a cili bila ko tɛ a kuma kun fɔra Francis Seydou sabula maanifin ŋaniyaw tɛ kelen ye hakililaw tɛ kelen ye politiki baara i k'a dɔn misiri ko tɛ Francis Seydou k'a dɔn min ye silamɛya ye a t'o yɛrɛ ko fɔ bɛɛ ko nafa Francis Seydou sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira minnu kɔni kɛra maa gɛrɛsɛgɛ ma ye n'olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaso ka wele buluma ni k'u bila jamana ka baara la Francis Seydou hali bi n'a ka bi o dalen tɛ dɔw joli la f'an k'a tɔ dakolo de k'a filimuni dɔn anw ma fɛn sɔrɔ a ko kuma in kɔni ni taabolo in b'o de ko fɔ Francis Seydou M5 RP jɛkulu in i k'a dɔn k'a fɔ min ye a comité stratégique o min ye o nijuru yɛrɛ ye anw tɛ nin dɔn bilen wa ninnu ka kuma an t'a jate an tɛ nin kuma in bato Francis Seydou k'a dɔn nin kɔni ye filiba ye ni maa si den kelen t'a ko ɲɛdɔn a ko a bɛrɛ sa Francis Seydou k'a dɔn M5 RP i k'a dɔn bonyaba de tun b'u ka jamana in kɔnɔ nka kabini fanga kɔni sɔrɔ la don min Francis Seydou i bɛ k'a ka fanga dafiri ala ye diɲɛ don o don da i k'a dɔn a jɛrɛjɛkulu mɔɔw i b'u ka ŋaniya ni hakilina dɔn ni dɔw ma ɲɔgɔn dasi dɔw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ Francis Seydou k'a dɔn dɔw bɛ ɲɔgɔn buru jafu Francis Seydou k'a dɔn nin damanda kɔnɔ nana jira cɛ ni muso minnu b'a kɔnɔ hakilina min b'u la ani taafa min b'u la ni dun ko a comité stratégique o bɛ Choguel ko fɔ Choguel dun bɛ yɔrɔ min na bi M5 RP maa tɛ a ka parti o maa tɛ bilen jamana ɲɛmaa de don Francis Seydou k'a dɔn a bɛ jamana baara kan ka kɛ hakilina ni bonya fɛn o fɛn bɛ yen o kan ka da Choguel ko kala Maïga kan Francis Seydou tu sais il est le président du comité stratégique du M5 mais à toi la président du MPR oui à toi la il préside à l'issue de ma vie réunion que M5 qui est là. J'ai pas demandé ton avis oiseau de mauvaise augure non pas mauvaise moi j'ai pas demandé ton avis laisse-moi lire mon journal. Toi, tu es un politicien, je ne le suis pas. Non, mais laisse-moi faire. Moi, je te donne l'information. Choguel est le président du comité stratégique du M5. Francis Seydou préside les réunions jusqu'à ce contraire. C'est pas c'est moi qui c'est pour lui. Francis Seydou Radio Bara Mini Ngala no ko ede ngala iyenzora la imenzora la ni sora la wanda ndo wa merci et pour fatila ingénieur répété Choguel les bleus wa utawa aka parti MPR utaloa alors mais dans ce la fana tugodi parce que kuru minnu bi kono tu vas pas le faire avec moi non kurtele kono je te tiens informé abalanda de non ay amaya yi toro di amandoro no Allah la hawla wala asigile keno akoko mane asinala be Choguel tay non qu'il le veuille ou pas là, écoutez, ni be parti de la Nikala président, parti d'Aïeblea. Aïe, il y a des détails. Mais c'est la même chose, c'est ce que je vais te dire. Mais parti de John Daï ça. Parti de Eble, mais parti de John Daï.
minnu b'a kɔnɔ olu de ka ayiwa voilà o ma faamuya Johnny de du fɛlikɛla ko a ko ni wulikajɔ ni cɛsiri a ko maa minnu ko u tɛ ayiwa comité stratégie lakodɔn bilen Johnny Seydou k'u sɛbɛ kɔrɔ tɛ sabula olu kɛlen bɛ ka ŋaniya kɛ ka ɲɛsin CNT ma CNT maa minnu dalen b'a kɔnɔ ani wulikajɔ min b'a ka kɛ CNT fɛ i k'a dɔn o wulikajɔ ni cɛsiri o kɛlen bɛ k'u kamana gan kosɛbɛ wa CNT yɛrɛ maa tacogo o fana y'u sɛbɛ kɔrɔ tɔɔrɔ Johnny Seydou i k'a dɔn maa damadɔ min gofɔlen filɛ olu yɛrɛ gɛnnen don ka bɔ M5RP la a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye dɔ sɛbɛ min ye Alhaji Umaru Ture n'o ye Kawural ka ayiwa lasigiden ye Johnny Seydou i k'a dɔn u taara jɛ o de la dɛ k'o sɛbɛ kɔrɔti u ka ɲɔgɔn ye sɛbɛ Johnny Seydou i k'a dɔn kabini o don M5RP ɲɛmaaso y'a jira k'a fɔ o maa minnu y'o kɛ dɛ u ni ka bɔ parti ka ko la sabula parti sigi ka fɔ don an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn lamɛn n'a kɛra bugɔli ani diyagoya ko ye o tuma aw ni ka bɔ la ka taa kɛrɛfɛ olu maa damadɔ de faralen filɛ ɲɔgɔn kan fana ko comité stratégique k'u t'o lakodɔn Johnny Seydou ninnu ka kuma ti jate maa min gɛnnen don Johnny Seydou i k'a dɔn yalima o bɛ se ka kuma cogo di parti to a la walima jɛkulu to a la a ko wulikajɔ ni jateminɛ wɛrɛ bɛ yen Johnny Seydou i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen juguya bɛ Choguel Kokala Mayiga de nɔfɛ i b'a fɔ k'u n'u ma jɛ ka baara kɛ u ma jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ premier ministre ye wa n'a kɛra cɛ 100 ye n'a fɔra premier ministre ka taa maa 1 wa maa 2 maa kelen ala de b'o sugandi wa jɔnni b'o sugandi ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la tɔgɔ ne min tɛgɛ don a ti ka tosokɔrɔ la songoro jogo kɔ hali bi kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le témoin seere non e ye kuma donna ne ye kuma donna ye i ka nin dɛlɛ in sama ka bɔ yen ndale jumɛn je te le demande ndale jumɛn a ti da dosokɔrɔ la songoro cogo kɔ a sama mun na ne je le demande sans rien mais pourquoi parce que c'est moi n bɛna ni kuma kura de ye bon retire ça d'abord c'est moi le chef non ni min d'a kan n'i y'o mɛn i b'a dɔn ko n t'a ɲini k'o dɔn je l'exige retire d'abord je retire merci tɛmɛ n'a ye bon i bɛna n ye ndale bɔ kun min kama i bɛna dɔn sisan nam Imam Mamudu Diko a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ maa sɔrɔ la minnu y'a jaabi n ka ndale kunbɛ wa ne da t'o la Imam Diko e karamɔgɔ don n da t'o la ne t'a fɔ a dɔn n da t'o la ne bɛ ko k'i jɔ maa kɔfɛ n ko n da t'a la n da t'a la n wele kunun k'i ko k'i jɔ bɛ Imam kɔfɛ k'i kana bɔ yen dɛ k'i jɔ yen ko bɔbɔ min bɛ fili Subhanallah a kana bɔn fili n karamɔgɔ jɔlen bɛ a y'a nɛmɛ a kana bɔn fili n karamɔgɔ jɔlen bɛ Seydou il faut que les gens comprennent anw tɛ dɔwɛrɛ animateur kɔ anw ye jeli ye anw kɔni an bɛ taa n'a tobira yɔrɔ min an bɛ yen bila ni fɛn titɔ don o maa alimami a kungo b'a bolo ne taara ayiwa naam kalanikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Imam Mamudu Diko Badalabukaw ka alimami a ye bɔra ka kuma gɔlɛn min fɔ jamana kɔnɔ kuma gɔlɛn maa sɔrɔla minnu b'a yɛrɛ kundamana wala minnu b'a ni sanjɛ olu yɛrɛ y'a jaabi dɔw yɛrɛ y'u hakilinata fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 3 kunkolo foto bɛ Asarafa Ɲɔrɔ Sherifu kɛ belebele kunkolo foto bɛ fɛn min ye Bankɔninakaw ka belebele n'o ye Ansardini ɲɛmaa ye au conseil islamique président fɛn min ye Usmane Sheriff Madani Aidara kunkolo foto bɛ wajulikɛla karaki dɔ bɛ min cɛsirilen bɛ Maliko la bi n'o ye Imam Mohamed Mayi Ouattara ye o kunkolo foto bɛ nin cɛ 3 bɛɛ y'u ka jaabi di Mayi Ouattara in nɛ ka di dɛ Mayi Ouattara dɔ y'a ka kuma dɔ jira ne na k'a ye min fɔ ne b'a kɔrɔ dɔn ko mun a ko n'u y'u n'a y'a cunna ko ni maa maa y'i cunna ye seli k'u b'u tu o kunkolo kan o nɔfɛ ne ko ni jɛ ni ko digi kɛra n na sa cɛ o cɛ ma n'i cunna ye seli an b'an ju i nɔfɛ f'i kunkolo kunna o maa kɛmɛ joli ma ayiwa naam je ne sais pas d'accord sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Imam Mamudu Diko ye min n'a kun tɛmɛnen bɛ fɔlɔ k'a kɔlɔsi k'a fɔ jamana kanubaa don sɛbɛnnikɛla ko o don ni bi tɛ kelen ye sabula jalaki caman binnen b'a kan maa fɔlɔ min bɛ n'o ye jaabili kɛ a ka kuma cɛjugu in fɔlen kɔfɛ o de ye Ɲɔrɔ Serifukɛ ye Ɲɔrɔ Serifukɛ a ka kalandenw a n'a kɛrɛfɛmaa minnu bɛ olu y'a ɲininka yala kuma min fɔra a ye kuma in mɛn wa a ko a ye kuma in mɛn yala a ka jaabi ye mun ye Ɲɔrɔ Serifukɛ ko a ko
fɛn min ye colonel ye u bɛ baara min na jamana ye ka jamana danbe segin ma k'an bɔ tubabu ni jugu bolo a ko ale b'o de fɛ wa kabi don min n'a ko a bɛ colonel fɛ kana hakilina ma yɛlɛma a b'a cogoya la a ko dɔrɔn tɛ a ko Mali kun binna Allah gosira Mali jaasira maajugu ani jaabanjugu fɛ ko bi fanga min b'an kunna olu de ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali ka danbe Choguel ni colonel de ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali ka danbe ani Mali ka yɛrɛya k'o segin a ma o tuma ale ka hakilina ye colonel ka dɛmɛ transition bɛ ka taa sira min fɛ sira cogoya ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ye nin de fɔ juma tɛmɛnen a ka kutuba senfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Imam Mamudu Diko ye a ye kɔrɔfɔ min fɔ nin kuma in n'o cɛ ka jan kosɛbɛ Diko dungo ale ti foyi kɛ n'a y'a sɔrɔ ani ɲɔrɔ Serifukɛ ma jama wala a ma taa jɛ ɲini a fɛ jɛni kɔni a ko a yɛrɛ bilalen b'a kelen na sabula a ye kɔrɔfɔ min fɔ nin ye cɛkɔrɔba bonyama donni na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bangɔni belebele n'o ye Usmani Serifu Madani Ayidara ye ale y'a jira k'a fɔ transition kɔni ale b'a senkɔrɔma don sabula ale bɛ wuli ka jɔ fɛn o fɛn ɲini Maliko la o de bɛ ka kɛ jamana lakanani jamana burujali dabilali jamana armée dɛmɛni ale b'o baara la sɛbɛnnikɛla ko Usmani Serifu Madani Ayidara a ka kumakangɔrɔw bɛ yen kumakangɔrɔ minnu na a jɛlen bɛ a y'a jira k'a fɔ armée dɛmɛni ale n'a ka jamakulu Ansar kɔni u t'u bolo jugu la hali waati kɛra u yɛrɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan CFA wari 1,000,000 k'a da ɲɔgɔn kan ka taa di armée ma min bɛ se k'a to jamana ka dɛmɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko Usmani Serifu Madani Ayidara a taa f'a fɛnɛ dɔɔnin bɛ o ni Imam Mamudu Diko ta o kɔni cɛ ka jan i b'a fɔ Jala ni Baji sɛbɛnnikɛla ko waajulikɛla dɔwɛrɛ bɛ yen Imam Mayi Watara ale kɔni ale ni Imam Mamudu Diko u kun bɛ jɛla kunu nka an bɛ don min ko bi e k'u ma baw fara sabula fɛn min ye hakilinaw ni kunbilennaw ye o ti kelen ye jamana ko la fɛn min ye Mayi Watara ye a ko maa o maa bɛ yen n'i kɔni bɛ jamana in ɲɛtaa nɔfɛ ka tugu ni transition in kɔ sabula Mali mago bɛ fɛn minnu na ɲɛtaa ni basigi la transition bɛ k'o kɛ ale m'a fɔ fiɲɛ tɛ transition la dɛ ka fɛn min ye ka jamanadenw ka hɔrɔnya segin u ma ka jamana bɔ a juguw bolo a ko transition bɛ k'o kɛ cɛ wo cɛ n'i ko k'i bi transition janfa k'i bɛna maaw su ko ka maaw hakili sa k'u naamu ka tugu i kɔ ko n'i ko i b'i cunu ye tu b'u ci i nɔfɛ ka t'i k'a kari Mayi wala Mayi kote a ko Mayi Watara ko an kɛ k'u yɛrɛ sa a ko dɔ kɛra la k'u tigɛ i b'a fɔ ko ndɔ ka t'u jago kan'i sigi n'o ye k'o nafa kɔnɔ a k'o dɔrɔn tɛ dogo ye a ko minnu bɛ kuma caman na n'u bɛ ka transition lagosi k'u degelen bɛ dunni min na ani taabolo kɔrɔ min na o de dabilara o de bɛ k'u bila kuma caman na k'u muɲu sa u k'u bɛ se ka to Mali ka bɔ nɔgɔ la Mayi Watara ye nin fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le tema kɔnɔ seere Jonti Seydou jiriden min ka kunba o de segin fɔ kadi Jonti Seydou bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura i bɔra ka diinɛma minnu ka kuma fɔ a bɛ n'a fɔ u ka kuma ye abakalo yelen sabula a kɔrɔfɔ in b'i ni ka minɛ jamana ye sɔrɔsiw ka bɔli o bɔli Jonti Seydou k'a dɔn sebaaya u b'o dɔ sara kɛnɛkolo jala kan hali sɔrɔsi kelen tɛ jogi kala tɛ sɔrɔsi waasi bilen jagu kasa Jonti Seydou sɛbɛnnikɛla ko hali ka da awa tile filɛ na u ye wulikajɔ min kɛ min ye Bamanju ye Katiba ayiwa serment Jonti Seydou k'a dɔn Boni a n'a lamini na Bamanju kun kelen bɛ ka Boni bɔda 4 bɛɛ lajɛlen minɛ cɛ ti don cɛ ti bɔ Jonti Seydou k'a dɔn yali u k'o kɛ u kun ye kangarida kɛ Bonikaw ye ayiwa ni maa min bɛ bɔ i ka bɔ joona ni balo caman bɛ min bolo i k'i sigi n'o tɛ anw bɛna dugu in bɔda minɛ sabula Mali armée u b'a fɛ ka don anw ni ayiwa an don yɔrɔ cɛ a n'an dafaw ni ɲɔgɔn cɛ Jonti Seydou k'a dɔn o kɛlen minnu kɔni dusuku ka fɛngɛ a caman bɛ yen minnu kɔni kun ye Boni bila Jonti Seydou Mali armée sɔmina ka kunnafoni sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ Boni Jonti Seydou Bamanju kɔni b'a fɛ ka yen den datugu ni ka yen k'u dogo yɔrɔ da kelen yɛrɛ ye sabula kungo kɔrɔ dɔ bɛ yen ani yen majan u ko min ma fɔrɛ ayiwa ɲarangu fɔrɛ ɲarangu o ye kungokoloba ye Jonti Seydou k'a dɔn a bɔ jɛkulu jugu 3 a maa min n'u b'a ka ɲɔgɔn ye a ka ca maa 1000 ye Jonti Seydou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen Bamanji ye marifa mobili kisɛ Jonti Seydou k'a dɔn tiɲɛnifɛn damada de b'u bolo u b'a k'u ka dabali ani fɛɛrɛw tigɛ n'a ya denmisɛnninw ko min ma plan
bara k'u ka plan labɛn Yoni Sedi k'a dɔn plan labɛnli tɛ dɔwɛrɛ ye Yoni Sedi k'a dɔn min ye Mali sɔrɔdasiw ye olu don bɛ u n'u taa yɔrɔ cɛ u bɛ taa essence san yɔrɔ min u bɛ taa balo san yɔrɔ min Yoni Sedi o bɛɛ lajɛlen datugulen don o tuma bɔfandiw la o tuma n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka dabali kɔrɔ tigɛ olu yɛrɛ bɛ se ka bɔda sɔrɔ cogo min ka Mali armée yɛrɛ k'o yɔrɔnin k'o situnu Yoni Sedi k'a dɔn u ka baara bi ban Mali sɔrɔdasiw dun kɛlen bɛ ka o kunnafoni sɔrɔ a mɛnna Yoni Sedi o y'a to fu faralen ɲɔgɔn kan u dafalen n'u ko giriw kɛrɛfɛ n'u ko giriw sanfɛ Yoni Sedi k'a dɔn kɛrɛ naani bɛɛ lajɛlen n'u ko giriw cɛ min buru n'a ye danda la ala k'an kɛ la ni ne bɛnza min mun de bɔ u ka 12 ba min bi da mobili sanfɛ a ti da mobili u b'a da ne k'a de la an b'a susu o y'anw ka journaliste Seydou ko bannen kɔri fa de t'e la o marifa in min kisɛ bɛ taa kɛmɛ fila n'o dari kan na i ka ko ma ban a ka giriya a bɛ gudu min kɛ o b'i kolo bɛ mɔɲɔmɔɲɔ i joli subhanallah cɛni i tɛ to dala bagɛlaw fɛn dɔ k'i foni wajan ne t'a ɲɛdɔn koyi tok bɛnɛ ye n ti taa ko la ɲɛna ko n y'a ɲɛdɔn de misi deri ti wara dɔn misi ba ala ka ni ci wa n'an da to lakali ma Yoni Sedi i tɛ n kɛ lakale nin ye faso jo dɔ ye sabula kunnafoni min n'i bara k'a di Yoni Sedi i ni sɔrɔdasikɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min bi fɔrɔn na o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ bolo kan nin jɛ jɛkulu cɛjugu ninnu Yoni Sedi k'a dɔn ni sɔrɔdasiw y'u minɛ yen fɛ ka sin ka fiɲɛ bɔda di bɔnnikaw ma Yoni Sedi k'a dɔn t'a se fila a ko an bɛ joli minɛ ko bi Yoni Sedi k'a dɔn awɔ min ye awɔ bamanjuw ye u labɛnnen kun don kosɛbɛ sabula u tun b'a fɛ ka balena min kɛ a cɛ ka jugu kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Katiba serment Yoni Sedi k'a dɔn olu de kɔni kun kɛlen bɛ ka nin ko in kɛ u damada tɛ Burkinakaw ka Bamaji jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen o fana faralen kun d'u kan Yoni Sedi k'a dɔn ani Amadu Kufa o ka jɛkulu o fana tun bɛ jɛkulu jugu 3 de faralen kun don ɲɔgɔn kan labɛn cɛjugu kɛli kama an ka sɔrɔdasiw kama Yoni Sedi sɔrɔdasiw ye nin kɛ k'a ban hali kalama ma waasi an ka sɔrɔdasi kelen na Yoni Sedi a kɛra n'a fɔ foyi ma kɛ 0 mort 0 blessé k'u fura ka bɔ yen armée ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura tabatibara ne bɛ tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula ba n'o ye Umaru Angoyiba ye an fatɔma nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Angoyiba ko a ko Bo ni Furanjɛ ani zone des 3 frontières i bɔra ka yɔrɔ min fɔ yen ŋɔni galayalen bɛ Bamanji minnu bɛ yen u si la tununa an bɛ don min na i ko sisan u bolilen bɛ ka taa daga sigi yɔrɔ min na o de ye Duwaza ani Yuwaru marabolo ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kulekan ye o bɔlen bɛ fɛn min ye Duwaza ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛn min ye Yuwaru o marabolo kɔnɔna na Bamanjuw kɔni k'u firilen bɛ i b'a fɔ dide sabula maa minnu bi tɛmɛ n'o ye RN16 ye siraba taamabaw u ye sira tigɛ Moti Sevare Segu ani Bamako ka den minnu bɛ yen n'u bɛ mobili kɔnɔ k'u bi jamana kɔrɔnfɛla magwɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ Bamanjuw senɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma sira kama maa caman bɛ minnu kɔni zɔmi jɛnyana olu kɔni dara fɛrɛ de bɛna Duwaza ni ka makɔnɔli kɛ ko Segu wa Segu kɛ ko ni Segu cɛ ayi dɛ Segu ka minnu bɛ fɛ ka taa Gawo ani Motikaw Segu ka yɛrɛ bɛ taa mun na Gawo de ni ne yɛrɛ taara hali Segu ne tɛ taa i jango Gawo n tɛ taa ayi Segu Sumala Sow mɛ min f'i ye problème foyi tɛ Segu k'a daminɛ Segu ka taa Marikala ka taa Ɲɔnɔ ka taa Jabali fo Nanbala yen furalen don k'a jɛ pas i bɛ se ka taa reportage kɛ fo n ka sa fo n ka sa n tɛ taa n dun t'a dɔn n b'i ye ka nin f'i ye Yoni Sedi kɔsa in na an taara Segu ɲɛnajɛ dɔ la ne ye hôtel de ɲini k'a ɲini ka dɛsɛ u laban taara hôtel dɔ jira ne na ko pied dans l'eau wa Badala pied dans l'eau Badala yen ka di koyi n tɛ nin ye de ne ye chambre min sɔrɔ o chambre ni ba cɛ foyi t'a cɛ para ɲɛ kelen kɔ o de ka di ça c'est paradis n na nin ye Yoni Sedi k'a dɔn ne tɛ sɔn a kosɛbɛ su fɛ sabula ni ne ye n da su daminɛ na 1 heure 2 heures ɲɛ bi jɔ o de ye n ka jatew kɛ kuma ye ɲɛ bi jɔ ne wula kɛ n sigi ka ba lajɛ fiyewu ka taa tun fo ba kɔfɛ yelenninw ni fɛnw bi ba kɔfɛ sɛtanɛ tulonkɛra ne na ne ko a banna o ne de da ye o ye Bamanji ye nin kɛ tan an y'u kɛ tan n k'u filɛ ba kɔfɛ u bɛna ne minɛ kɛnɛ fa yan bi ne kulela dewu bɛɛ bɔra tɔgɔ dɛ i sera ne tɛ koyi
internet ko yi ma ngo setane de tenera na nye mo de manga me kuru ko no nemu amanja nywana una wala ko daba jalika ko te kala nam du wona ko ya ni sabele de je ndana de my time sira do boy o enjoy de Sebenarnya aku ni ya tak lajɛ fɛn min ye duwaza marabolo in na o tuma fɛn min ye kari ye kari min n'a bɛ a bɛ se kari 65 ma minnu kɔni kɛlen bɛ ka fɛrɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye armée ye kulekan bɔlen bɛ o tuma fɛn min ye boni ye ani serma marabolo n'u ye yen kɔni fura u ka ɲɛsin duwaza ani yuwaru sabula fɛn min kɔni ye bamanju ye dɔɔni u bɛɛ la k'u n'u bɔ ye sabula u b'u k'u yɛrɛ ɲini minnu tɛ nin ye an ye min salo ka bɔ soirée Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la jodu ne bɛ n bolo bugaka do nbi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma la sentinelle jɔyɔrɔ kɛlɛw jɔnni sedu k'a dɔn a wa sɛbɛnnikɛla min ye a wa dankɔrɔba ye n'a ɲɛf'i ye i k'a dɔn ɲɛ tɛ tɔn in na nka mana taa ɲɛfɛ na tɔn in ɲini k'a f'i ye a ko bɛɛsi do bɛɛsi ko a ko ɲɔgɔndan min ni o kun bɛ n k'i ɲininka polisi ka hakɛ kɔnɔ u k'o de ma ko concours des commissaires de police jɔnni sedu k'a dɔn maa minnu kan ka ta ka kɛ commissaire ye polisiso la jɔnni se di k'a dɔn concours min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ta bɛnkun kɛra k'a fɔ baara in ɲɛna ŋanamu ma kɛ ɲagami ma k'a la jɔnni se di k'a dɔn dɔw ka na bɔnna dɛ sabula a concours a wulila ka bɔ a don a kɔrɔ k'a ma ɲɛ sagi bi k'a kan un groupe de formation na kaba yesi ma kɛ kalan na la section administrative de la Cour suprême a annulé les résultats du concours des commissaires de police au titre de l'année 2021 suite à une plainte introduite par un groupe de 7 jeunes sous-officiers. Écoute, Cour suprême yɛrɛ je n'invente pas, hein. Ni ne fɔ wa fiye n b'a kala journal de la. a gɛlɛyara denmisɛnnin maa 7 jɔnni se di k'a dɔn minnu ye sous-officier jalatigi mankanw do olu de taara ŋaniyasiri kɛ i k'a dɔn sariya bolo kan k'a fɔ concours min labɛnna n'a fɔra ko commissaire de police taara a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini sabula a ŋanamu a n'a namara cayara dɔw yɛrɛ taara i k'a dɔn hali kala dafalen d'u la jɔnni sedu waasa i ka se ka ta nin ko in na kala hakɛ dɔ de bɛ yen f'i k'o sɔrɔ i k'a dɔn diplôme dɔ de bɛ yen f'i k'o sɔrɔ jɔnni sedu k'a dɔn dɔw taara hali olu ma bagi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla kɔni bɛ se ka kɛ cogo di maa 7 min n'olu kɔni ye ŋaniya sigi u tɔgɔ ma sɛbɛn jɔnni sedu k'a dɔn u ye sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan min ye jamana sariya bolo ka t'o ladɔnniya sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw y'a sɛnsɛn k'a sɛnsɛn jɔnni sedu k'a dɔn laban nana bɛn min kan nin concours yɛrɛ min kɛra a fɔra ko min ni min kɛra ko ala u ye mɔgɔ ka na bɔn koyi i welela k'i bɛ formation yɛrɛ la n'a fɔra ko concours bɔra a ma i ka na ma bɔ nin kɛlɛ koyi awɔ ye muso furu ka ban wa a dabila la dɛ jala sabala ka b'u kan na Jean-Ti Sedu sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko kura ye a ko a bɛɛ ta nin ko min filɛ nin ye Jean-Ti Sedu k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula a fɔra de ni licence b'i bolo walima master Jean-Ti Sedu k'a dɔn i ni concours in kɛli ka kan Jean-Ti Sedu concours in fana senfɛ ko dɔw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kan ka dafa i la walasa a ka fɔ k'i taara Jean-Ti Sedu k'i k'a dɔn pangɛrɛ ninnu na nka a bɛɛ ta Jean-Ti Sedu k'a dɔn a bɔ police national directeur général min ye a bɔ Sulemani ye Sulemani kɔni kun y'a jira k'a fɔ baara in ɲɛna sabula Sulemani ye cɛ min ye Jean-Ti Sedu k'a dɔn a bɔ maliden dɔ min hakili sigilen bɛ ka sababu kɛ Sulemani Jean-Ti Sedu k'a dɔn a ye baara in dɔn kabini bila ko tɛ wa hakili sigilen don jamana ɲɛmɔgɔw dalen don a ka kuma na kosɛbɛ nka mun de nana ni nin ko in wulili ye sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tun bɛ bɛn min kɔni jɛlen don minnu kɔni kun pasera n'olu kun ye formation yɛrɛ daminɛ u tɛn'u sigi abada k'u bolo da u sen kan sabula caman y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye bɛnzɛnkɔniya ye nin kɔni ye juguya de talen k'olu sɛgɛrɛ u fana bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa jira sariyatigiw la kuma min kan ka kɛ commissaire ye u n'a ka kan de bila hakitara fatani don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sentinelle kɔnɔ jɔyɔrɔ kɛlɛnw tabatugana ne bɛ n tɛgɛ don jɔ Ahmed kɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kaɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Sedu n bala cogo bɛ di tabatugana ne bɛ n tɛgɛ don ne kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le prétoire Siriba n'o ye bɛɛ Siribe ko nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye kolokalama min n'a kun bɔra ka parti sigi n'a kun ye kuma fɔ waati la n'o ye Ibrahima Ayine Kamara ye a ka parti ko sariyatigiw ye parti Dakolonji k'a Filenkolonji
parti dissous. Ni est ni do chef la rem. Mali kono. Nam. Sabalikala ko akoni ya ta kala je Mali parti politique u kacha iba fondo so tigara ka bo parti politique ku na mana sabula fe minye Aina Ibrahima Kamara ye ale kunye akunda ye fala ko bitige sabula jamana jambali ani jamana buru jali ka jamana lagosi ka se haka dola o koni be jamana sharia u fe jango parti politique u Sabalikala ko ako Aina Ibrahima Kamara ale kundara ko warkaw fe watila fe min woni jamana kundiga yere akundaro galo da yere la katabale goshi ka fo Mali president ngura ka ale do ko asimi go ita te duguni Sabalikala ko ayo mafo ka fo ale politique ma to min dogola o ko de mako mouvement républicain parti mouvement républicain no MRE Sabalikala ko yoroni be ministre mimbe marabolo ko kuna no administration territoriale o ye sariatigu wele ninga sebeda ukulo koro fe min ngoni ye jamana sharia asosora opma sharia ka nga wuli ka joni bara munge kanyeshi parti politique ma sharia ere bunaku ka okake Sabalikala ko fe mi ye communauté tribunali olu nana nyoanye ke nakalo kleta ani fla temere jabi nana bokabi parti no ye parti mouvement républicain na président Ibrahima Kamara ni beko ama aine parti kwa da kolonjira bi afle kolonjira parti asinyi beto fena atoko sene be yoro la abela gele kafara kafiri wa mao mani bolo korata kafiri parti tondenye ibe sharia soso de la ma sharia tuku be wule no fe Sabalikala ko Aina Ibrahima Kamara yere sariatugu yere be ka nyiniwo amina de fa mi nye Côte d'Ivoire ye ayi to e ka puma imbo alaba ka koso digi atunawo umar margot yoro ngire ayo margot tanyo anake ajo Sabalikala ko akoni ya ta kalaje RCPC mimba bolo numéro 005 MATD DGAT markalo kile muganduru sa 2019 o farala ka fili Aina Ibrahima Kamara yere Côte d'Ivoire ka yere be ka nyini ayere tunnembe do ko abi Benin do ko abi Somali fami ma chama ngoni ye o koni da be ka do de fois ka kola atayro donende amedo mina kobi da tuku koni be ka nyini chawo che ni ya soro manda dare de ba no fe ika nyana mamina ka siri dew kana di sharia tuguma ku mago bala kono bole ni anye mi zalo ka bole prétoire kono akabi bolla jodi de dumbi bole sebanye sebame nu kama le témoin chere yoni se di ka don aba wuli ka do boloka mi nye Amidou Keita ni nyaka patiri takeda mi na wakilu donembe terengola yoni se di ka do terengo yani soninje alabina faranga ikado teremanga na bosa ala ni ministre muso mi na lebe watama kuna mi nye madame Damele ikadon odogoy itori dongola o madna siso o mori ko ala madna badna to ko bole plie ko mais une femme battante comme ça là ni ñora muso baraka o tobi bo ma ko voilà c'est ce que je voulais wallahi c'est ce que je voulais que tu dises Jean Sedou ni ya me to bukan sora su ne ko rew men fo fimisi so ta ko fimio o ba ko ni fimi ala ga hina ngora gela na ku gari gona sa nyaado gimna ndiko fami se ko do abona ni yedi aburana isewe alere se ka dedo wolo kan bochi se ka do te fimisia manna to ko mi no ko jugodi mo to ma de do barabay na terengura sababina le ma petite sœur nzoma de ni sabeleje ijina ni president to ko na nyin nya da ba ga ma ni madina ko tala aya ko ha ko da ba wule sono ndi jamais madame Damele madina ndi to ko jodi dedu madina ni ministre do kunye tamake kata irisi jamana na Mali gela mimba mbolo atama mbolo da madina ifo ni da fe minga kosobe oye Mali terangoyi yon so de kado Mali teren jole do abisan jamambo tere danya arayin danya dabali ni feren danya yon so de kado madama min da hirime donembe terangola ikado afanga kabo mai wo irisi jamana na sekata do be ukamo trading house
STM olu ka baara tɛ foyi ye fɛn o fɛn n'a bɛ pan walima a bɛ kolongolo dugukolo sanfɛ ni bolimafɛnko don Joan Sodi k'a don olu ɲɔgɔn na t'o la diɲɛ buna ko sanfɛ payi olu ko an bɛna ka min kɔnɔ o ye nin ye Madinɛ i ɲɛji cɛ Mali ka terrain a ɲɛnabɔra Mali ka terrain i k'a dɔn a na taama terrain mankan bɛ bɔ fo ni ko yɔrɔ min man di Mali kɔnɔ an bɛ terrain walankata ka taa jɔ yen Joan Sodi sɛbɛnnikɛla ko e ko baara yɛrɛ ma daminɛ de dɔw yɛrɛ ko terrain kura kunkolo ko a caman surulen don Bamakɔ kan Joan Sodi sɛbɛnnikɛla kɔni ko a ko an bɛ joli minɛ ko Mali terrain maa bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn kɔrɔlen ko kumaden nin ye sa ko kura tɛ tuguni sabula a bɛna ɲɛnabɔ nin kuma in fɔ min ye cheminot ye minnu kamana gannen don san joli bolo dalen don sen kan baara tɛ yen Joan Sodi k'a dɔn sarani min kan ka d'u ma kalo o kalo o musaka fana jɔra kangala Joan Sodi k'a dɔn o n'a ta bɛɛ ɲɛmaa minnu kɔni bɛ a wa sopafɛrɛ la Joan Sodi k'a dɔn olu masaliya sabula olu bɛ dumuni kan k'a kɛ don o don fo k'u da nɔrɔkɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka faamu cogo di yanni sɔɔni cɛ Joan Sodi k'a dɔn terrain na ɲɛnabɔ o de kan ka kɛ hakɛ ye min bɛ kɛ sababu ye ɲɛmaa fara baarakɛla misɛnninw kan bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri waasa dunan minnu natɔ don ka n'an dɛmɛ u k'a dɔn k'a fɔ jɔnko a la ko ye b'an sɛbɛ la Joan Sodi sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye baarakɛlaw ye cheminot i k'a dɔn dɔw bɛ yen u bɛ ne ka kalo joli bɔ u ka sara tɛ sɔrɔ Joan Sodi waati kun kɛra min ye ɲɛmaaso ye u kun y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ saraw ye u bɛna dɔ b'o la 55,000 Joan Sodi awɔ u b'o ta ka segin n'o kuma lankolon fɔ la waati min dɛ ka di cogo di min ye directeur ba yɛrɛ Isufu Mayiga Joan Sodi k'a dɔn awa tile 2 in na mobili kura 3 la hawla wala quwwata ngo problème ni mobili kura 3 u y'o de san kɔri mobili derenu tɛ dɛ ina ni ye de François Barwa Joan Sodi mobili kura min ye Total Land Cruiser V8 aw ye mobili kura ye wa hali t'a fɔ safula i b'a sɔrɔ jɛma pali de don o de ka di a ma o ka d'u ye a jɛma in de ka d'u ye anw bɛ fɛ ka terrain wuli ale bɛ k'i yɛrɛ awɔ mobili kura Total Land Cruiser V8 Joan Sodi k'a dɔn awa kelen tɛ na DG min ye Isufu Mayiga a yɛrɛ b'a la k'i nɔngɔ bɔ Joan Sodi PCA o ti président conseil d'administration kelen tɛ n'o ye Joan Sodi min ye directeur général ayiwa a ka mobili yɛrɛ numéro bi a ko ye numéro immatriculé BV 9682 MD Joan Sodi a k'u ma da u ma koyi min ye mobili wɛrɛ ye Joan Sodi k'a dɔn min fana sana ka di directeur général adjoint ma a k'i k'a dɔn Joan Sodi ma a bɛ se ka nin faamu cogo di jamana bi danga min na jango chemin de fer Joan Sodi k'a dɔn baarakɛla dɔw sara dɔw bi ne ka boli k'u ka denbaya to aw bɛ taa nin dakabana mobiliw sa nin kelen o kelen miliyɔn 100 ka dɔgɔ a la belle vie V8 jɛma ninnu maro t'a la koyi diɲɛ hali ye diɲɛ kɛ sɛfa ye dɔ bɛ sange siri a la Amidu ko Joan Sodi kuma min n'u nana nin mobili sa e k'u yɛrɛ ma maloya dɔɔnin de u kun y'a jira k'a fɔ baarakɛla dɔw bɛ yen olu ka sara dɔ bɛ b'o la Joan Sodi u nana ayiwa wele k'a fɔ a ka sara a fɔra dɔ bɛ b'u la wa a tora a nɔ na u tɛ diyagoya nin bɛɛ kun tɛ mobili min sara maa kana kuma fɔ a fɔlen filɛ sa o Madina bi dɔ f'a ɲɛna o Madinɛ tɛ n ko Madinɛ ne se place même pas Madinɛ b'a to yɛlɛ deli fɛ n'a sɔrɔ i ye so ye walima i ye karabu kɛ a fin ka Allah min ka di ye Madinɛ na muso in kalan de dun koyi la hawla wala quwwata muso bolo an ka dugu la min kalan de Madinɛ da yi da ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ k'an bolo don wa ayi Tezara jɛrɛkɛlen don conteneur 20 de jiginna o don i tɔn ka premier min te baramuso fana sigilen don dɛ an k'o fana min yan ani te filɛ sa te baramuso ani te filɛ sa o tɛ kafe de jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn o tuma naam to sira tɔ ka guwan n bala cogo bɛ di kasi tulu k'a la kɔni awɔ Joan Sodi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la triomphe du Mali ka se Mahamadu Jara ale de ye sɛbɛnni in kɛ Joan Sodi k'a dɔn yɛlɛmabolo kura ka kɛ hakilina kura ka kɛ i n'a fɔ ɲɔgɔn ye ani bɛnkan kuma min fɔra Buguni Joan Sodi k'a dɔn awa denmisɛnninw ka tɔn min ye CNJ Joan Sodi k'a dɔn waati tɛmɛna
CNG ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra Buguni bɛnkanw olu fɔra hakilinaw fɔra denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to bureau yɛrɛ i k'a dɔn a gɛlɛya ni sannikufilaniya min b'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka dabila Yoni Sudi k'a dɔn hali bi n'a ka bi kalo 8 dɛmɛnen kɔfɛ yɛlɛma ma don a la i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko CCGRT CNG Yoni Sudi k'a dɔn u tile fila na u ye barodasigi kɛ donikɛla kibarumaw u y'olu ladɔnniya Yoni Sudi k'a dɔn a conférence extraordinaire min kɛra Conseil national de la jeunesse min n'a kɛra Buguni mara la a sɛbɛ i k'a dɔn hakilina caman bɔra maa ye denmisɛn ye walima fɛn fɛn ye ɲɛmaa ye Yoni Sudi ka taa se jamana yɛrɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan hakilinaw ani kɔrɔfɔw falen-falenna bɛn kɛra k'a fɔ jɛkulu dɔ bi sigi o jɛkulu bɛna ɲɛnabɔli kɛ hakilinaw ani taabolo kura min kan ka ta CNG fɛ kalo 8 dilen d'u ma u ka wulikajɔ ani hakilina kɛ a donnama in kama denmisɛnw ka bolofara dɔ bɛ u ka min ma CCGRT CNG Yoni Sudi k'a dɔn a don o y'a jira k'a fɔ kalo 8 i k'a dɔn o wulikajɔ ni jateminɛ baara kan ka dafa awa min kɔni bɛ se k'a to bɛnkan bɛ don Mali denmisɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Mali kun n'a kun jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa de tɔgɔ ko Mahamani Mama Ɲarɛ a y'a jira k'a fɔ min ye jamana marabolobaw ye cercle ka taa se communes ma Yoni Sudi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ko kelen kan o ko kelen de jɛkulu min sigira u ka wulikajɔ ani jateminɛ kɛ a donnama in kama ministre yɛrɛ min n'a bɛ denmisɛnw kunna n'o ye awa ministre Musa Agiye Yoni Sudi k'a dɔn ale ye farikoloɲɛnajɛ ministre fana ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ nka k'a tɔ don la ka na bila kalo 8 min bolo dara o tɛmɛna fo ka tɛmɛni wɛrɛ kɛ Yoni Sudi hali bi n'a ka bi taama bɔ sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni ye denmisɛnw ka nin jɛrɛjɛkulu in ye u kɔni y'a jira k'a fɔ sarakisɛw ani taabolo bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen don o kuma ni hakilinaw ma ɲɛnabɔ fara ɲɔgɔn kan min bɔra ni o ma kɛ sabatifɛn ye i k'a dɔn min ye misɛn ɲare ye n'o ye n ɲininka Mahamani Mama Ɲarɛ a n'a jɛɲɔgɔnw y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn baara ma dafa dɛ kalo 8 dɛmɛna wulikajɔ ma boloda taabolo ma boloda fo maa damadɔ talen bɛ i k'a dɔn olu kɔni bɛ wusanbayi la ani denmisɛnninw to a la kuma o kɔni ye kɛwale min n'o tɛ ɲɛ abada o tuma olu ka jɛrɛjɛkuru a kɛlen bɛ ka tabale gosi ka welewele da kɛ jamanadenw ye i k'a dɔn ɲɛnawoloma min ye ka denmisɛnw bɔ ɲɔgɔn na kɛwale cɛjuguba don min bɛna n'u cɛ farafarali ye ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Tɔgɔdara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Seriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn Laya Jara ko jamana faamaw yɛrɛ fililen bɛ ɲɔgɔn ka yeta ma projet belebeleba dɔ dala min ni projet in nafa ka bon kosɛbɛ ni CFA wari miliyari 2 o de bɛna taa don a la Kayi marabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ projet min ko don o de ye k'a fɔ fɛn min ye projet herbe éléphant o ye bin dɔ de ye min n'a bɛ sɛnɛ ni bagan dumuni don n'a nafa ka bon kosɛbɛ sabula a siri kelen o bi feere dalasi 200 fɛn min ye kabi a sanyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko i bɛ bin dɔn ko ayi i bɛ bin dɔn ayi ngolo de don ngolo façon in dɔ de don ngolo façon in dɔ de don bin jamajanba anw kɔni Segu jamana na anw k'a ma ko ngolo aw yɛrɛ b'a wele ko ngolo o ka di baganw data ayo sɛbɛnnikɛla ko a ko a sɛnɛcogo ɲuman fɛn min y'a projet ye maa dɔw de nana n'a hakilina ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko jamana faamaw y'a dɔn k'a fɔ nin ye kokɛta ye nafolo min ko an ka don a la o kan ka bɛn CFA wari miliyari 2 ma sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ nana kɛ maa minnu ye hakilinaw ta tɛgɛnɔbila nana kɛ nafolo kun fɔlɔ yɛrɛ dɔw y'a jira k'a fɔ o bɔra CFA wari miliyari 1 sɛbɛnnikɛla ko a ka waleya an bɛ don min na ko bi transition kura sigilen kuma de cayalen sabu ministre 3 minnu ka yeta kelen tɛ kelen ye ministre développement rural Modibo Keita ani a ka ministre délégué élevage pêche n'o ye Yuba Baye ka taa fara ministre des sports n'o ye Musa Atayer ye nin bɛɛ ko projet ale ka département de ta ye bɛɛ bɛ k'a sama ka t'i fa fɛ bien soyons francs fɛn fɔ n'a bɛ bɔ dugukolo la ka yɛrɛkɛ jɔnni kan k'i occuper o la dugukolo la ka yɛrɛkɛ ça c'est le ministre du développement merci nin balankunda o ce projet là c'est pour Modibo Keita mais il y a l'élevage et la pêche n'empêche mara b'a la n'empêche mɔnikɛlaw fɛnɛ b'a la n'empêche i y'a mɛn bagan bɛɛ bi dun
baga bi shokala da bi nyokala da ministre de Atenao ministre de l'élevage et du développement c'est ça mais démission ne ba ci gafene ça c'est la jeunesse voilà mais voilà kuma ka tade akacha sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa koloma ye malidenw don minnu hakili ka bon kosɛbɛ olu de hakili miiri k'a fɔ ni nin projet in nana jamana kɔnɔ a bɛ fisaya sɛbɛnnikɛla ko a ko projet in nafa ka bon kosɛbɛ sabula cakɛda min bɛ n'o ye Shinden emploi olu de y'a wuli ka jɔ na hakilina sɔrɔ n'a baara la fɛn min ye Kayi marabolo ye sigi kɛlen don k'a fɔ fɛn min ye Kayi marabolo ye fɛn min ye baara 500,000 ye o bɛna dayɛlɛ Mali fanda 4 bɛɛ maa miliyɔn 3 o de bɛna ta baara la min n'a nafa ka bon jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko farafinna bi sogo fɛn min na o de ye nin ye sabula fɛn min ye projet Shinden ye a ka wuli ka jɔ n'a ka baara ye dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min jango bagan maralaw fɛn min ye mɔnikɛlaw ani jɛgɛ maralaw bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko projet in kɔni a wuli ka jɔ a n'a cɛsiri kɛlen bɛ gwɛlɛ ye sabula n'i ye ministre ta k'a lajɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fadenya n'ala ma jakɛ o bɛna kɔlɔlɔ siri projet in na projet min n'a kɛbaaw ye maa jɔlen ye sabu dɛmɛbaaw b'u la n'o ye partenaire ye sɛbɛnnikɛla ko hectare 300 o de ye kunfɔlɔ ye min n'a kan ka boso Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se k'a to projet in ka cɛru sɛbɛnnikɛla ko baara kunfɔlɔ bɛ kɛ Kayi min na ale bɛna tɔnɔba de sɔrɔ o de kɛra sababu ye fɛn min ye jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan n'olu bɛna projet nafa sɔrɔ n'o ye fédération ye fɛn min ye jɛgɛmɔnaw ta hali turutotigiw ta nin bɛɛ lajɛlen de bɛna bayɛlɛma ni k'a kɛ bagan dumuni nafama ye nin bɛɛ lajɛlen da bɛ projet in na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye projet ye ni jama kɛ projet in bɛna tiɲɛ ala ni ministre yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamuya baliya ani bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'a bila i yɛrɛ ka tɔnɔ kɔnɔ o de bɛna kɛ gɛlɛya ye n'o tɛ maa minnu bɛ projet ɲɛfɛ maa sɛbɛw don hakilimaw don u y'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ nɔgɔ la premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye fo ka se jamana kuntigi ma colonel Asimi Goita kulekan bɔlen b'u la projet in bɛ se ka dɛmɛ cogo min a ɲɛtaa ka sabati sabu a nafaba de bɛ jamana kan kabini filɛ ye an ye min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la yɔrɔ dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la kɔlɔn o don John Sodi k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Fatumata T Jawara T Jawara Damangile a ko wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn cakɛda min n ka baara ɲɛsinen bɛ sida bana kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ u k'o de ma ko Arcade santé plus John Sodi k'a dɔn a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ min ye mɛkalo in tile 23 tile 24 u ye ɲɔgɔn ɲɛ boloda dundigɛla kibarumaw ma John Sodi minnu hakili donnen bɛ i k'a dɔn kunnafoni dili la ayiwa banaw ani furakɛliw bolo kan John Sodi k'a dɔn u ye ladɔnniyali kɛ kɔsa in na min ye jɛsen ni jamanaw ye bɛn kɛra i k'a dɔn fura kura sɔrɔla i k'a dɔn sida bana na o ko min ma ko PrEP n'a y'i ja fo ko PrEP John Sodi k'a dɔn PrEP o fura min ni jɛsen ni jamana bɛɛ lajɛlen bolo bɔlen don a nɔfɛ John Sodi k'a dɔn Mali i k'a dɔn a y'a ta sɔrɔ nin na sabula wuli ka jɔ ni cɛsiri maa minnu bɛ projet in ɲɛmaya la i n'a fɔ a ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Aliyu Kulubali John Sodi k'a dɔn a camanba de taara ka na a jɛnsɛn Mali kɔnɔ a ko PrEP John Sodi k'a dɔn fura kura don min kɔni ni a faamuyara k'a dɔn a fura kɔni a nafa ka bon kosɛbɛ sida bana kunbɛli a n'a kɛlɛli ma John Sodi k'a dɔn fura in sɔrɔli Mali fɛ a ko dɔ wɛrɛ t'a kɛ fo a wa cakɛda minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ a wa sida bana kɛlɛli ma olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri dondigala kibaruma minnu kɔni bɛ kɛnɛ kan a ɲɛfɔr'u ye John Sodi k'a dɔn bana cɛjuguba min n'a ye diɲɛ wuli k'a jɔ a sen kan hali bi n'a ka bi maa caman b'a la olu ɲinɛnen don a kɔ John Sodi i k'a dɔn o du kun tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bana in yɛrɛ a fanga ka bon yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye a wa cɛtɛmusotɔ ye olu furanjɛ John Sodi k'a dɔn n'o ye gɔrɔdigɛniya ye a ka bon olu de ka kabila la kosɛbɛ John Sodi k'a dɔn fana k'i bɔ a la yɔrɔ min bɛ a wa minnu bɛ dɔrɔgu ta John Sodi k'a dɔn olu fana a ka bon olu fana camancɛ la ɔ ani minnu kɔni diɲɛ baarakɔrɔba min ka kɔrɔ diɲɛ baara bɛɛ y'o dɔn yɛrɛ feere John Sodi k'a dɔn o fana olu fana furanjɛ la bana in bɛ sɔrɔ kosɛbɛ a ko nka n'i ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ boloda
kɛlɛw ni jateminɛ minnu kelen bɛ i k'a dɔn bana in kunbɛnni la a dɔ ye n k'i ɲininka lamɛnbagaw ka kɛ to mana ni dunnen k'o matarafa Jɔni Sodi k'a dɔn maa caman b'a la teliya bolo kan walima bɛndiya yɛrɛ bolo kan i k'a dɔn ɲinan bi k'a kan Jɔni Sodi k'a dɔn damada min kɔni ye docteur Aliyu Kulubali a y'i sinsin o kan o fura in fana i k'a dɔn min ye Arcade de santé plus Jɔni Sodi k'a dɔn olu ka nin wulikajɔ cɛsiri min bɛ sen na sirabana kana na jamana in kɔnɔ kabini san 1994 ka n'a bila bi la Jɔni Sodi k'a dɔn yɛlɛmabolo caman kɛra Fatumata T Jawara y'a jira Kɔlɔnbo kɔnɔ a ko docteur Aliyu Kulubali a ka wulikajɔ ni jija kɔni kɛra sababu